N den, i hakili to a la k'a fɔ ko don dɔ bɛ na k'an faso ba Maliba k'a bɛ gɛlɛya sɔrɔ. Wa n den, i hakili to a la k'a fɔ ko gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo ko maliden ɲuman man kan k'i kɔ don a faso la. Wa n den, a dɔn ko jugu caman bɛna bila ba Mali la a ka nafolo n'a ka dugukolo hɛrɛw nɔfɛ. N den, n den, a dɔn k'i faso kɛrɛfɛ jamanaw caman bɛna bila i faso kɔntoro la. N den, nka n den, a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛ tɛ yen. Ni faso jiginna gɛlɛya kɔnɔ waati o waati, fasoden ɲumanw kan ka kɛ yan ka faso jukɔrɔma dondon ɲɛjugu fara ɲɛ ɲuman kan. Den, wa n den, hakili to a la, i kana sɔn abada k'i kɔ don ka faso to gɛlɛya kɔnɔ. Mali a bɛ lonbo lanba, nka an faso ba Maliba ti bɔn. I hakili to a la n den, anw ye min kɛ an t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. A bɛ se ka kɛ anw tile la walima a tɛ se ka kɛ anw tile la, nka mana kɛ cogo cogo, n den, san mɛnna ka kɔ to ngomi ye. Kɛ Mali fɛ, wa k'i faso fɛ, kɛ fasodenw fɛ n den. Musa, Musa. Eh Musa, e ka mori fa ka kuma jumɛn la? Don dɔ, ne fakɛ ko ne ma ko Mali ye na ka gɛlɛya. A ye ka gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ Ali. Eh Musa, ka gɛlɛya cogo di? E t'a dɔn wa? Min bɛ gɛlɛya kɔnɔ, na ka f'i ye. Mali den jugu, o de bɛ tila ka kɛ Mali jugu ye. O tuma Mali den jugu ye jɔn ye? Misaliya la, i balima dɔ k'a fɔ k'a bɛna t'i ɲɛɲini, n'i mago sa o t'i balima jugu ye. Wa faso den jugu bɛ ten tɔ de. Wa binkannikɛlaw ye jɔn ye? Wa misaliya la, mɔgɔ min bɛ bin i kan k'i ka nafolo minɛ, olu ye binkannikɛlaw ye. N y'a faamuya sisan. Wa Ali, o t'a bannen. Ne fakɛ ko ko an ka mɔgɔ caman ye ka bila Mali juguya la. Wa o t'a bannen. Kɛrɛfɛ jamana caman ye ka bila an ka Mali juguya la. Munna olu bɛ bila Mali juguya la? Misaliya, ne wari ne nafolo bɛ ne bolo sisan, n'a tɛ tɔw bolo, u b'a essayer k'u b'a minɛ ne la. Musa, an bɛ sɔrɔ ka kɔlɔlɔ caman sɔrɔ o la dɛ. An b'o gɛlɛya de kɔnɔ tan. Yɛrɛ damaw ɲinɛ tɛ ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ ye. Kamasɔrɔ gɛlɛya b'an kan, Maliden jugu fana de ka tila ka gɛlɛya fara an kan. Wa an ka président fɔ ko ka Mali dilan, ko an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Ali, an ka hakili to a la, an denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigi ye. Ali, an ka kalan kɛ, an ka masaw taabolo lajɛ. N y'a faamuya. Ni n tɔɲɔgɔnw ye, n fana b'a faamuya. O diyara n ye, n kun bɛ o de fɔ, n ye miiri o de la.